Bon, an bɛ fɛ i ka garizigɛ fayida dɔw di, parce que seli ɲɛkɔrɔla don. Bon, an mago bɛ garizigɛ fayida dɔw la. Sisan sisan sisan, lamɛnbaa minnu tulo bɛ n na, n'u dan bɛ, n'u tigɛ bɛ gɛlɛya kɔrɔ, sini sɔgɔma u ka tamaro den 7 ɲini. U ka taa ndiɲɛ la, ndiɲɛ den minɛ ni dumuni b'a ta. N'u y'o hakɛ min sɔrɔ, k'a ni tamaro ɲini. Bari u k'a wusu tile 7, n'u m'u ka lahala sɔrɔ, u ka don k'a fɔ. Allahu akibaru. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, dɔrɔmɛ kelen ni 7 ɲini. Ka fila ni 7 ɲini k'a saraka t'u la, kana jɔ dɔrɔmɛ na ka dɔ fara a kan dɛ. E k'a kɛ n'i ka lafiya n'i ka selimako musaka a kɛ hakilila ye sa. Bari Ala ma k'a bila. Bari o tɛmɛnen kɔfɛ, yiri dɔ bɛ yen ko nkoku. U ka cɛw ka nkoku kuru saba saba ɲini, musow ka kuru naani ɲini. Farafin dɔ bɛ yen ko bayiru, k'o cɛ den 70, k'o fɔ farafin u k'a 70 nati bɔ ka d'u ma. N'u y'a kɛ jiri kan, u k'a tobi, u ka koko naani k'a la don kelen. Bari n dalen Ala la, ne fɛn ne fɛn f'i ye, ne yɛrɛ bɛ min fɔ. Allahu akibaru. Bari nin bɛɛ ye wari teliman olu teliman, an mago bɛ jaabiw la yanni fɛn de kɛ. O tɛmɛnen kɔ, ni min wulila sɔgɔmada joona fɛ, ni wulila sɔgɔma fɛ dɔrɔn, ni mago bɛ jɛnɛkɛ yɛrɛ yɛrɛ la, e bɛ Adama ci kini kɔnɔ ka Musa ci numan kɔnɔ ka bɔ ka taa. I bɛ jɛnɛkɛ min sɔrɔ, a bɛ kɛ laban ye. Allahu akibaru. Wari misɛnnin tɛ dɛ, i bɛ sɔn wari kumaba la. I ka taa la, olu ye tile kelen kun ye, k'a kɛ bi k'a ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ, jiri dɔ bɛ yen ko ngaro. Bari maa bɛ ngaro k'o ti siri wa, n'i ma siri, i kana kɛ bɛ dayɛlɛ. Wala o tɛ yɛlɛma fiyewu. Diyara n ye kosɛbɛ, i Samakɛ. Ala ka barika don a la. A lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo, k'e yɛrɛ baro fo kɛrɛnkɛrɛn ma. N diyara n ye kosɛbɛ. Baara b'i ɲɔgɔn kɔrɔ. Amina ya rabi. N'Ala sɔnna, yanni seli cɛ, baro ko dɔ bɛ kɛ. N'Ala sɔnna o ma, n y'a mɛn. Sabu bɛɛ bɛ tulo la sisan, fɛn min bɛ jamana kɔnɔ, bɛɛ y'a dɔn. Kosɛbɛ kosɛbɛ. N'Ala sɔnna, yanni seli cɛ, ko dɔ bɛ kɛ. Inshallah, n'Ala sɔnna a ma. A ko ko bulon karamɔgɔ k'a fɔ k'an ka taa, n'i donna ɲɛfɛ, mɔgɔ bɛ tugu i kɔ dɛ. N'Ala sɔnna a ma, n'Ala sɔnna a ma. Hali sini n'u ko ko jama bɛ bɔ. Inshallah, an y'a mɛn. Aa bon, o de ka di muso ni denmisɛnnin ye sa, i tɛ tulonkɛ bilen dɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Dɔw t'an fɛ bilen, nka kɔni kɛlɛ kɔni kɔ, u bɛna don. N diyara n ye kosɛbɛ. A fana ko nakɔ k'i b'a la. I Samakɛ. Diyara n ye kosɛbɛ. Wasalam. Su in na, n bɛ fɛ k'a dɔn, cɛya bana bɛ maa caman na. Est ce que e bɛ furaw dɔn bamanan yiriw la, cɛya fura ye yiri minnu ye wa, k'a bonya, k'a janya, ka fanga d'a ma? I b'a fɛ n ka o dɔw de fɔ i ye wa? Aa, o ka d'an ye dɛ. Baro a f'u ɲɛna k'u ka zɔɲɛ dili bɔ. Zɔɲɛ dili, ɔhɔ. Zɔɲɛ kelen kelen, u k'a dili bɔ. U ka ɲamaku, u ka n'u y'a bɔ ka a dugu fara ni sɛnsɛn ka bɔ a la. U ka bu siyɛn k'a fara ɲɔgɔn kan, u ka ani kɔgɔfin ani ɲamaku bara. U ka n'o foroki, baro u ka to k'a muga walima k'a kɛ fɛrɛ la ou bien naji la k'a min. N'a bana b'i la, a bana bɛ fara min. Baro o ye tiɲɛ, o ye yɛlɛmaba ye. Hali ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan sisan, o mugu dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo mara la. Allo. Ɔhɔ, o tɛmɛnen kɔfɛ, baro fɛn min dɔrɔn ko bananku kelen kelen. Bananku, n'i ye bananku sɔrɔ, i bɛ bananku wɔrɔ. I bɛ njɔgɔjalan ɲini, i b'o fara a kan, i b'o susu ni ɲɔgɔn ani kɔgɔfin ani ɲamakubara den 7. Ɲamakubara kɔnɔkisɛ de don, ɲamakubara fara gansan in tɛ foyi ɲɛ. I b'a susu ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ k'a nugu. N'i y'a da tile la, n'a jara, i b'a susu k'a mugu bɔ. Mugu dundala ka ɲi wa, n'i y'a kɛ nɔnɔ na k'a min, o ta diya ye wa, a b'i kɛnɛya. Hali n'a sɔrɔ k'a san bɛ pewu, a bɛ wuli k'a jɔ, a bɛ kɛ fɛn ye. Hali n'a y'i ja, hali n'a na baro, n'i y'a kɛ, n'i tugura a la ka se tile 3, tile 4 ma, baro n'i y'a wuli k'a jɔ, hali duguyala ka bɛ se ka yɛlɛ k'i sigi a kan, a tɛ jigin. Kan galangaki. Ne y'o fɔ. Kulubali mafa donso. I y'a faamu? O tɛmɛnen kɔfɛ, n bɛ saba de f'i y'a la sisan sisan, ni Ala ka jɛ ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, u b'a fɔ jirinin dɔ ma ko mugubagani. Mugubagani ladɔn, i b'a ni ɲamaku mun n'u b'a kɛ ka lemuruji dilan, n'u k'a ma ko duguma ɲamaku, o ɲamaku, i b'o fana fara ni sɛnsɛn ka bɔ a kan. I b'a ni mugubagani ladɔn susu. Bari i bɛ jaba kɔgɔ dɔɔni k'a la. Ni mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a mugu k'a bila i n'a fɔ fitiri fɛ, k'a sɔrɔ 22 heures ma se, n'a ma ba i bɛ da sa wagati. Aa, o tɛ kɔrɔbɔ fiyewu. Kan galangaki. Bari n'i ye N'i ye tile 15 sɔrɔ o kan ka to k'o mugu dɔ ni 20 don o don. I b'a fa san a bɛ wuli k'a jɔ fo i ka taa lahara. Allahu akibaru. O kɔfɛ, n'i y'a dalen o kɔfɛ, a bɛ yɛrɛ bɔ i la. Aa, nin ye tiɲɛ ye, nin ye bilhaki. Allahu akibaru. Baro o t'a bannen. N bɛna a kilisi laban d'i ma ji la tuguni. Jisuma kelen kelen. Baro sufɛ n'i bɛ nin da, i bɛ dɔɔnin joli ji la. I bɛ kilisi in f'o la, i b'a min. Sɔgɔmada joona fɛ n'i wulila, i bɛ kilisi in fo o ji dɔɔnin na, i bɛ se ka mun siɲɛ kelen. I b'a fɔ bisimilahi. Kala yɛlɛ. Kulu yɛlɛ. Kala kulu kan yɛlɛ. Ne ko Ala, ne ko a kira. I b'o fɔ siɲɛ 7. Bisimilahi, kala yɛlɛ. Kulu yɛlɛ. Kala kulu kan yɛlɛ. Ne ka faamu. Bari n'i y'o fɔ siɲɛ 7, i k'a di. N'o y'a sɔrɔ n'a sɔrɔ foyi yɛrɛ, i b'a fɔ ko a ko k'a bɛɛ di. E ka dɔn k'i ko o min san. E tɛ taa o waati min na, a b'i kan ko sini. I y'a faamu. Waati tora la fana, n'a bana b'i la, a bana bɛ i y'a faamu. Ɔ, nin ye tiɲɛ. Ayiwa Bayini, i ka nɛgɛjuru bɛ ka tigɛ tigɛ, n bɛ tila k'a lajɛ k'i wele tuguni. Baasi tɛ. N'Ala sɔnna.